Bi ye tarata ye, marisikalo tile 24 san 2026, Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la. Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Ka kunnafoniya daminɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa ka kunnafoni dilenw ye. A bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ waleya fila kɛra ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin banbaci wale tigilamaw ma lakana baara hukumu kɔnɔna la. Karidon marisikalo tile 22 san 2026, Tabakɔrɔ ni ale bɛ Kilila lamini na Sikaso mara la, an ka finitigilakaw ka larawuli senfɛ, u ye dankari banbaci wale tigilama caman na ani k'u bolominɛnw minɛ u la. O kɔfɛ, Jura ni ale bɛ Segu mara la, an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli baara senfɛ, u ye dankari banbaci wale tigilama 10 kɔ la ani k'u ka baarakɛminɛn dɔw fana tiɲɛ. État-major général des armées bɛ finitigilakaw fo u ka baara ɲɛdɔn an'u ka cɛsiri la, ani ka tila ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ ko kungo kɔnɔna tɛ lakana yɔrɔ ye banbaci wale tigilamaw yɔrɔ. U mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ, an ka finitigilakaw n'u ɲini ka garan da u la. Ansongokaw fɛ yen nɔ, a bɛ tile 2 bɔ bi, u bɛ dibi la k'a sababuya kɛ tajiko dɛsɛ ye. Min senfɛ, u y'a jira k'a fɔ u ye sunkalo bɛɛ lajɛlen kɛ, u ma kuranko gɛlɛya kɔni sɔrɔ. Fɛn min ye sigida ɲɛmɔgɔ ye, ale bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ka kuranko sabati dugu kɔnɔna la cogoya min na a cogoya kɔrɔw la. Kunnafonidila Yusuf Sisoko, ale jalakira kunun tɛnɛn marisikalo tile 23 san 2026 kiri tigilamaw fɛ. Min senfɛ, a kan ka san 2 kaso kɛ ani k'a ɲangi ni sefa wari miliyɔn 1 sarali ye. Sajola polisiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da yuruguyurugumaa dɔ kan n'u b'a wele ko Ate, n'a si bɛ san 22 la, ni ale tun bɛ k'a yɛrɛ kɛ finitigilaka ye. Sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ani ɲininkali kɔfɛ, kiri tigilamaw y'a kiri ani k'a bila kaso la. Diyoro funankɛnin 3 jasora marisikalo tile 18 san 2026 maa lakodɔnbali dɔw fɛ. Kunun tɛnɛn marisikalo tile 23 san 2026, kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ ko Minɛ ni Konu cɛ ni maa kofɔlen ninnu su taara ye yen nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Niger, marisikalo tile 21 san 2026, walasa ka Union européenne ka laɲini dɔ jalaki min senfɛ n'a b'a fɔ ka jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum bila joona. O waleya in kɛra sababu ye Niger jamanadenw bɔra k'u ka dusumakasi jira k'a fɔ fɛn min Union européenne a k'u dabɔ u ka jamana kunkankow la. Itali minisiri ɲɛmaa ye Trump bila a nɔ la k'a k'a dɔn k'a fɔ a ye Etats-Unis jamanakuntigi de. Fɛn min Itali jamanakuntigi a to yen, a tɛ se k'a ka sariya ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma. Fɛn min ye détroit Hormuz datuguli sababuya kɔni kɛra ale de ye. A ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye, a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na. Olu tɛna u sen don nin kɛlɛ in na, a kɛra ɲuman ye, a kɛra juguman ye, walasa ka gɛlɛya se u ni Iran cɛla ma ka ɲɛsin u ka jamana ma. Nin de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la. Aw k'an bɛn don nata kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.